أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. yana bi faida da muna ba da minan Allah subhanahu wa ta'ala to baraka mai masan bai ni dan da alwa ko fi ambo masabai da hina da kishi a ko ta mu diga bakano Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama na ka sudun wasanu wa ni mama sunaka to alakra bana fa ne kin zati alaka hina bala alaka ya fa bama ni ambura ma ni ala fa hina an kishi sutura an wasa shi kun da aljami mika ala doni alakra dona ma ni ala fa alako shura on alakra man don ko fukata sai an baka wati labama ni ambura mi duwo ke jamana yi fitna min ba kono mashiba min ba kono min bi sena an min bala kala benanda do ala de babe do ambañin ala fe jamana yi fitna na mashiba ala ka ko lusma ambañin ala fe jamana ala ka lafiya jamana de mon ubi fe jamana ke ka chogomi baski an hakidi sigi ne ko lusma ambañin ala fe ala ka jamana ke tan islam jamana be o ko fe andi nyina am faw am baw ankoro andogo min malikon min ba koka minun tay garska koy minun tay furu koy minun tay dengoy minun tay bana de bula minun tay sigar koy benyi defenson herema ambañin ala fe ni mi tabi be ma kay ima kadila ambañin ala fe alaka beta dafa ledima inshallah ni amboda amba fon kungule nyira mako hakli bijigu dengo ka kalande min bala naka donna mancha mai fitini min suraya kanu ani mako ka jala kan nafake amana fayda min di ambañin ala fe alaka ke nafay alaka ke baraka alaka ke horomay amena fayda ndi kerangara ma ka be sungolo banna to ma minum be ni musaka o be siru ko musaka konye o ala de be musaka nunu nuga ma nyin ala fa amena fayda minundi ala ka ken na fay ala ka ke barka na horma amena be di suran kelem pewde ka sura min be no ba foko suratul kawsara no ibada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. ma minun tulubano bisaka da minaka bisisan fuka ta se sungolo ba shuwo shu yani kada ibi joko fla ke mimana nugay ma joko fla ko fe ibna salamu bla ne salam le bina astaghfirullah ke keme ka solli ke keme ka surakana innati naka yara wurdishi akebe innati naka al-kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. innati naka al-kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. iba wurdishi akeme ka solli ke maka ka datu ka nyina alafe e benen kalo mi yera lane kalo min natolo no sungolo baka sungolo bay o kadaka ni sungolo saram fe adoro kungodana kadaka kalo min do andani kan ka jon ni soja kan ku ya farame ni amena ko sungolo bala kana dori bay bebi joro kadam munga o dépense wani fon galele me ambeni bedi alama ala de beni beta ko mana gele chugo ni sungolo bayre jere bina ka fo kuma dola kasoro sungolo erete ti fen soro kadu ko be gele men sungolo sera ni ma soro alabi jondo karaba o bina di ma fi ka sokon wala ma yira ka tama ko tigala ma sagare watma ni mama ni ke sungolo kono sungolo damena watu wala ma yen sungolo era kase ka kan mun mai ka kalu musa ka ala ka no ga fe da kun ta no ga koy on ta adla on gon tay drambe min do ala ka fo ala de adla ba ma nyin ala fe ala ka andlo mage o suratul kawsar shi yakeme shuwo shu joko fla kofe insha Allah abin nafake kosebe o kofe ni ma mi akano ka na shibo wala salab saka kalu musaka nugaye o saraka ibi innate nakal kawsar be sebe shi bi duru ani duru no chairi mai ba sebe shi bi nani ani kile wala mai kasbe shi bi saba ani wolofla nashila otman yan seben nashila parfum min kadiye o min kasabi be er may bokala wajibi talima parfum kala ta nyeme o kuma dolane kas tigala kan nashila o kuma dola ba sangorota ibe to kan nashi mu sogoma ani wula ninga ne jumaye no de alaka kalo min na to no sungor ba alaka musaka no gayma insha Allah ibe dal masadwa kayin ko sabe o suratul kawsar kele mami ne bi faka kalo musaka soro ni bi fe ka kalo musa ka soro sungolo ba min nato do era haminedo e ka shundige be ka chugodi e ka suna suguru be ka chugodi era haminedo la yoro sungolo be bandro selefana bina o awa afemba tutugule do nyogo no fe abe musa ka ni musa ka wodi men beno ga bay aladi o ni mami suratul kawsar fana sabe shin bi wolovla ani kele
inna atainaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar ni ya sabe shin bi wolof la kele an b'a fɔ jirina ko taba kunba ni saraka o ko kan fara sɔrɔ ni mo fana sɔrɔ baasi t'a la nashin kɔnɔ ka bɔ k'a dafa i b'i jija ka nashin ko su kɔnɔndɔ walama tile kɔnɔndɔ mɛ ni daba kunba fana ko kan fara in sɔrɔ walama a furabulu i bɛ se k'o mugu dɔɔni bɔ k'a fitinin kɛ a la inshallah ni maa min ye kɛ kalo in fana musaka ala b'a nɔgɔya i ma kosɛbɛ nin bɛɛ ye sunkalo ɲɛbila kumaw de mɛ ni maa min ko courage bɛ nin b'a daminɛ kabi sunkalo mangɔnɛ in kɔnɔ o tɛ baasi kɛ n'o ma dɔ fara a kan o tɛ fɛn bɔ a la halisa o suratul kawsara kelen ni maa min bɛ garisɛgɛ ɲini kalo nata in kɔnɔ i bɛ fɛ i ka garisɛgɛ sɔrɔ i bɛ suratul kawsara sɛbɛn mɛ o sira kan i bɛ fatiha de sɛbɛn siɲɛ 7 n'i ye fatiha sɛbɛn siɲɛ 7 i bɛ sɔrɔ ka na inna atainaka al-kawsara sɛbɛn siɲɛ 23 n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 23 o fana ye nasi de ale nasi su o su n'i b'i da i bɛ dɔ min i bɛ dɔ kɛ ka farikolo bɛɛ mu walama i bɛ dɔ min i bɛ kɛ ka farikolo bɛɛ ko n'a sɔrɔ i bɛ se k'a ko yɔrɔ la yɔrɔ min ni ɲɛgɛn tɛ ni sabarata o de ka ɲi kosɛbɛ a ka ca ala fana fɛ sunkaloba min natɔ don ala bi a musaka nɔgɔya fɛ da kun ta t'a dilan koyi toujours an b'o ta ni ka segin ala de y'a dilan b'a ye an bɛ caman b'anw yɛrɛ la min ma dilan mɛ an bɛ ko in bɛɛ sɛmɛ ala la hali sisan suratul kawsara kelen maa min bɛ yen n'i bɛ garisɛgɛ ɲini sunkaloba natɔ in kɔnɔ ni ala y'a fara maa min si ka seli farida 5 bɛɛ kɔfɛ ni selila i tilalen kan k'i ka subhanallahi ni alhamdulillahi ni allahu akbar minnu fɔ i tilal'o bɛɛ la seli kɔfɛ baaraw bɛɛ la i bɛna suratul kawsara yɛrɛ wurudi siɲɛ 33 inna atainaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar inna atainaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar i b'a kɛ 7 i b'a kɛ 30 seli farida 5 bɛɛ kɔfɛ i k'i jija nin kɔni kana lope kuma dɔ la ka heure to kɔlɔsi kan ni maa ma taa fɛn d'i ma k'a fɔ k'i ka nin kɛ sunakari ye i tilalen kɔfɛ i kɔni tɛ wuli ka bɔ sigiyɔrɔ in na fiyewu f'i ka o ganima kɔni sɔrɔ o yɔrɔ la inshallah an b'a fɔ ala k'o fana kɛ nafa ye ala k'a kɛ barika ye su in na bɛɛ kɔni tabi garisɛgɛ dɔrɔn de ka suratul kawsara la ka bɛn ni sunkalo ɲɛbilaw ye hali sisan maa min fɛ i ka garisɛgɛ ɲɛnama sɔrɔ i bɛ papiye jɛma ta i n'a fɔ kayifiye jɛma walima hali n'a kɛra denmisɛnninw bɛ kalan a ka kɛ dɔrɔn papiye jɛma ye i bɛ basmala sɛbɛn siɲɛ 1 ka salatu ala nabi sɛbɛn siɲɛ 1 i bɛ sɔrɔ ka na suratul kawsara sɛbɛn papiye in kan k'a kɔ n'a ɲɛfɛ a tɛ jate o tuma n'i tilala i bɛ sɔli k'a duguma i b'a kuru i b'a kɛ sɛbɛnden ɲɛnama ye n'a jara i b'a tun n'a jara i b'a meleke fɛn dɔ la k'a sutura k'a bila i ka biye kɔnɔ walima i pɔsi kɔnɔ waati bɛɛ a k'a sɔrɔ kɔni e n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ se tɛ sɛbɛn ye koyi se tɛ ala de sira kan i bɛ suratul kawsara wurudi su o su yanni i ka da mujibu adadu la ubiyɛn mahaba adadu la n'o bɛ 55 ma n'i ye 5 kɛ 50 kɛ astafurulayi 100 kɔfɛ ani sɔli 100 kɔfɛ ka tila k'o 100 kɛ k'a datugu k'i bolo jan k'a fɔ ala ka kalo in musaka nɔgɔya i ye inshallah i bɛ dali masa nɔ ye ni maa min fana ni courage b'i la su o su yanni i ka da ka suratul kawsara k'a kala sura in bɛ kala sura min don a man gɛlɛn sura jan dɛ sura fana don a ka fɛgɛ nɛ kala ni cogoya la sura gɛlɛnw tɛ kuwa ni maa min sera k'i n'a ta inna al-kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar sunkalo la siɲɛ 41 su o su yanni i ka da n'i y'a kala siɲɛ 41 n'i tilala i b'i bolo jan k'a fɔ ala n b'a ɲini fɛ kɔsɔn fɛn minnu bɛ ani kama fɛn minnu bɛ i ka sunkalo i ka musaka nɔgɔya sunkalo bɛ don k'a bɔ fɛn min kɔni sunkalo kɔni dépense kɔni inshallah e t'o gɛlɛya ye kɔsɔn fɛn ni kama fɛn minnu n'i y'o fɔ ala bɛ sɔn k'a kɛ olu kɔsɔn k'a kɛ olu kama e bɛ sunkalo bɛɛ kɛ k'a ban e ti a gɛlɛya ye cogoya kelen la suratul kawsara ni maa min i jija maa min jumadonya fɛ sunkalo kɔnɔ juma minnu mana ye a kɔnɔ i bɛ kɔn ka taa juma na yanni alimami ka na i bɛ jɔkɔ 2 seli o jɔkɔ 2 i mana kɛ ni fɛn o fɛn ye a ka ɲi o tuma n'i y'a kɛ e kɔni bɛ tɛmɛ ni inna atainaka al-kawsara wurudi de a ti jɔ i bɛ to k'a wurudi dɔrɔn fo alimami ka na n'a nana waati min n'a nana kutuba yɛlɛ kutuba fɔlɔ la n'a wulila yanni a bɛ sigi a ye fɔlɔ yɛlɛ a bɛna sigili min kɛ yanni a bɛna wuli ka jɔ 2nan na dɔrɔn i b'i bolo kɔrɔta hami min b'i la n'o ye kalo in musaka nɔgɔyalen ye i b'o ɲini ala fɛ inshallah ala bɛ sɔn k'i tulo magɛn kosɛbɛ kosɛbɛ komi an yɛrɛ kun sɛgɛnna an kun taara kaburu la segu o sɛgɛnw b'an ka dɔɔni mɛ an yɛrɛ kɔni kun y'a kanu k'a fɔ nin waati in na fo an kana dakuruɲɛ 2 de kanu bɔ ma komi a n'o bɛ ɲini ka fama youtube sira kan o tuma ni an bɔra yen an de bɔ sigida in na fo an ka dakuruɲɛ 2 fɔ safunɛ fadi ni siroji fadi
kadaka safna fada ay na fake kosbe ango mambe ni siribila ikamana gwani do itai musoko itai dingwe itakara hamo hami ango ni safna fada ta ala biso ibidal masanno e male dengle bita hami kelende kama o ni ka hami efle wala masaba wala manane ibo safna hakata kelongele beni hami daka ibi sorokana be fara nyogonka otma safna abi ko nyege ko na bi ko sabara abi ko yorobe o me e muso ni saniyande o ibi safna injofi ka saniya ibi soraka temeni akole hakato kuma karafe kuma dolan no mo fobi shido awatma ko fe siroji fada ngo ma min be ni ka tashon bi yele wala ma bi jigi jabeti de bila ko bila furdin bila konna jolde bila wala ma bana min bila bi ko wala ma kumbira dimido pasedimido ango bana sugo sugu o fana kara bana min ni bi sa ala o ma bi sa bana o bana konna o ni fura konto lo fura de ba to tele o meni ka sa bana konte bana sugo sugo fukata se amba minu be ni kurubo kono fa dembu ka dengola wala ma mambe bana min be ela abi dogo yoro la wala ma fukata se an fala ka minu be dumini min nu ba ko bi ani bom ko kasuru o nulu kono kibaru soro doro ulu kanu taka wele ko nu bi saka na doro ko senva o kana ni juma jigina 14h pile amba dem 17h30 ambi jaka fatiyata o fenya rabbe bi fem basabaka istighfaru ka jurumu ya fanyina ani alache o katlaka ni ala fe ka salatu ke ala kira baka dal masami ko koni jomiye salatu ke muhammadul mustafa ka kale rani melako bi salatu kika o dal masayra ke ka salatu kika yoro kona ka chala fe e bollangulo tibo nyana tibo lahara o kofe amba kunjen mi ode ya kafi tor minum banga degu minum bi anga kadaka dal masale de bi jon wasa o kafi ra korode ko wasa masamin baka jon wasa amba din ala fe kafi ka ke ka chaya toro minum banga dokola anga sigido anga jamana islami jamana be ka nyina ala fe ala ka be ke chugola min kadi anye parce que duwo no mo ba mi ka fo juma duwo min fle ko abeke on doronde koson wala man minum baka ka be ko do doronde kama wala ma du yera kama wala ma karche wala ma jamano te nye be bi saka na fasoro o kadaka ala wele dande ala watma nguya kan ko dakurunya fla de lamena kelo bema wa inshallah mo wotle la ka jingal fana ke ko amin na flo ko bar ma ke sungolo kono ka dem na bo anya kan ka to ko sebe ke ka bi sungolo mangone na o wala sa o parce que nyina baraw ka cha ko sebe watma ni ala sona ka shi kalfa ni to ko dafa o to ko sebe na da fara doro ambi barajo wa ngone ya kanu ka zena ta ka makilo makilenta wa binani ani wa woro watma mami to ko sebe asra ma dama watma le ki bara so bi kongi to ko sebe watma ki ka war blakada o anga ka min labe amba di insha Allah na jara alaye o ibina foka kusara ko sebe ama fi bi miliyar sura ama fi bi war beneto ma fa jina badi ma me immo ko ne yake ka ko chugo ya yelama ka nyana fulumin sura ne ala sona ibi do sura ala watma nguya kan ko da kunya fulamin di o de ni watma ba fa Allahumma antal qadim al azali fala tazalu ya latif ya khafi latif adrikni bil lutf al khafi kafalahu اللهم أنت أقرب من كل كريم وأكرم من كل كريم وأجود من كل جواد وأنت اللطيف من كل لطيف أنا أسألك بحق اسمك اللطيف يا لطيف الطف عند الشديد كلها الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز وإن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله